O kumana vraiment mbi fɛ ka nin fɔ Mali fanga ye min y'an sɔrɔ a m'u kelen sɔrɔ dɛ a ye maliden ɲuman bɛɛ sɔrɔ an bɛɛ degunnen don an bɛɛ tɔɔrɔlen don alors an b'an ka ci bila ni minnu tora la baw b'u la faw b'u la Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la au conseil islamique tɔgɔ la Mali silamɛ ɲuman bɛɛ tɔgɔ la minnu ka denbaya tora la an b'a f'u ye ko an faralen b'u kan ka hujini tila précisément min ka wele bila directement Moro Kone ma yan a bɛ baara la cɛ don munna a b'a sɔn mais Aïdara bɛ ka min fɔ u k'a fara u ka baara kan hali n'u y'a dɔn mais u y'a dɔn an kɔni bɛ ka siga yɛrɛ de min bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la foyi tɛ ka kɛ mobiliw bɛ bɔ fɔ kun ni kun mun b'a kɔnɔ a t'i dɔn mais n ka kuma bɛ Mali fanga de kan minnu bɛ yen bi a ye contrôle kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye dibiw digi a ka sacoches dayɛlɛ a ye mobiliw kɔfuru kɔrɔta katakatani cherchelen bin na a y'a tɛmɛ dɔw jɔ a k'a lajɛ min b'a kɔnɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh asilamɛw sindi kɔfɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ani sɔli kɔfɛ an ka kira baka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani an sɔlilen kɔ a so dunke sanumanw kan n'a ka sahaba ɲumanw an b'an ka foli ɲɛsin aw ma ani an ka dugawu don kuma kɛn bɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ degun dɔɔni ni mura bɛ ɲɔgɔn na o mura in kɛn bɛ kan tɔɔrɔ dɔɔni mais hali n'a kɛra dakuruɲa 2 ye ni ala sɔnna an b'o se ɲɔgɔn ma amin an ka nin kɛnɛ kan yanni an ka don baaraw kɔnɔ an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ an sigilen ka to wulili tɛ dekun min ye jamana sɔrɔ an bɛɛ b'a kalama alors an bɛ fɔlɔ k'an ka autoritéw fo k'a daminɛ président na n'o ye Hashimi ye ka na se dugumamɔgɔw ma an bɛ fɔlɔ k'u fo ni nin sifaya kɛra a bɛ jamana paniquer mais an ka sɔrɔdasiw malgré tout u ma paniquer an b'u fo o la u ma foyi kɛ min bɛ jamanadenw jatigɛ u ma foyi kɛ min bɛ jamanadenw hakili wuli a bɛ fɔ o de ma ɲɛmɔgɔ ɲumanya dɔ o ye ɲɛmɔgɔ ɲumanya dɔ ye dugukɔnɔdenw jigi ye den jigi y'a bangebaaw de ni den a ye fɛn o fɛn y'a bangebaaw dépassé o bɛ fiɲɛ bila ale yɛrɛ la an ka faamaw u tora calme u ye baara kɛ u bɛ baara la fana mais jamanadenw ja ma wuli bilen parce que u ma ja wuli jira mɔgɔw la an b'u fo la an dalen b'a la nin jamana in ni ala sɔnna a bɛ sigi hɛrɛ la a bɛ sigi baden na a bɛ sigi an bɛ fɛ k'a yira maliyɛnw na fɛn min kɛra sisan sɔrɔdasiw kelen ni yɔrɔ tɛ nin ye nin ye jamanaden ɲuman bɛɛ ni yɔrɔ ye sɔrɔdasiw k'a dɔn minnu sara an denw de don an balimaw de don an dɔw de don minnu kun y'u yɛrɛ feere k'u bɛ jamana bɔ bolo la u ni
an'u ka fanga olu de don maa min ko n b'i dɛmɛ ka don i ni tɔɔrɔ cɛ n'a ma ɲɛ anw de bɛ engagé i b'o fɛ i t'o fɛ n'i ma dugawu k'o ye danga b'i nɔfɛ n bɛ fɛ k'a fɔ an ka militaires ye minnu sara olu sara din k'o b'u faso bɔ bolo la minnu blessera a kɛra sisan ta in ye a kɛra kɔrɔlenw ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ kɛnɛya fɛn ma minnu sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'u n'an kisi ne tɛ sɔrɔsi ye n tɛ sɔrɔsiya ɲɛdɔn nka n bɛ n yɛrɛ ma n bɛ fɛ k'a fɔ i ye n bɛ kalama fatɛna n bɛ fɛ ka min fɔ sɔrɔsiw ye olu de ye sɔrɔsiya kalan u b'a ɲɛdɔn mɛ an tun bɛ min dɔn sɔrɔsiya la ka kɔrɔ ka mugu ta face à face ka ɲɔgɔn ci an tun b'o dɔn mɛ fɔ sɔrɔsiw k'a dɔn an tɛ yen bilen n'u b'a dɔn u ka segin k'a dɔn an tɛ mugu ni kisɛ la dɛ an bɛ janfa ni janfa de la an bɛ janfa ni janfa la o la n'an sera yɔrɔ dɔw la fo an ka tiɲɛ fɔ sɔrɔsiw ye minnu bɛ jamana mara bi fo tiɲɛ ka f'u ye si ça ne va pas marifa b'olu bolo ka u yɛrɛ ɲini o anw dun hasbunallah mɛ an b'a fɔ an ka faamaw ye ala de bɛ tanga kɛ nka hakili b'a yɛrɛ ɲini a ye kow ta a bolo la a ye kow ta a sɛbɛ la a bɛ siran mun ye jamana ye mun y'a ci ka kɔrɔ min ka di min ye bɛɛ b'a ta fɔ alors si ça ne va pas i b'i bo kɛ min na a bɛ hakɛ to o de ye n'i kumana sɔrɔsiw yɛrɛ kan nka anw ka misiriw kɔnɔ anw ka diinɛ wajulikɛyɔrɔw la dɔ wɛrɛ ti fɔ fagali kɔ dɔ wɛrɛ ti fɔ joli bi bɔn kɔ dɔ wɛrɛ ti fɔ jihadi bi kɛ kɔ aw tulo bɛ nin bɛɛ la aw tulo bɛ nin bɛɛ la a tɛ se k'a fɔ ko a m'a mɛn n'a m'a mɛn maa o maa t'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ e m'an ka jamana mara alors tolérance jamana cili tolérance o tɛ jamana mara cogo ɲuman ye e bɛ jihadi kɛ e bɛ jihadi kɛ jɔn na i bɛ jɔn nin fa i bɛ jɔn nin joli bɔn ni mun ye ka da mun kan n b'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye olu de bɛ fanga na bi fanga ye dɔ bɛ na dɔ bɛ taa ye foyi tɛ se k'o bali foyi u ka u janto fɔtaw la o dama tɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɔgɔw bɛ yen minnu bɔra fɔ Dakar ka na Mali la yan hali a ma fɔ mun b'u kun alors hali dugu ni dugu Mali kɔnɔ yan mobili jala man ka tɛmɛ n'a ma lajɛ mun b'a kɔnɔ jeni yɛrɛ b'a kɔnɔ hali Mali kɔnɔ e ye jɔnni ye t'o la Maliyɛn ka mobili mana ye yɔrɔ o yɔrɔ dugutaa sira janw kan Mali yɛrɛ kɔnɔ yan a man kan ka tɛmɛ fɔ a ka dɔn mun b'a kun jɔnni don a n'o dabilala fɛn caman bi don Bamakɔ yan dɛ wari t'i tulonkɛ koyi i mana mɔgɔw kɛtɔ ye k'u faso janfa
nafolo de don alors ni a y'a bɛɛ toléré sini n ka jugu b'i ye n'a ma wuli k'aw jɔ e ni min kɔntanna o de bɛ wuli ka faso cili kuma fɔ i b'a fɔ faama tɛ yen ka faso cili kuma fɔ k'o ye ala ko ye k'o ye wajiluw ye k'o ye kutubaw ye k'olu de bɛ siran ala ɲɛ i faso cili de ye ala ɲɛ siran ye jihadi wulili de ye ala ɲɛ siran ye i faw nenini de ye ala ɲɛ siran ye an karamɔgɔ dɔ ko ni maa o maa siranna ka jihadi ko kuma fɔ ko siranna cɛ de ɲɛ atahaddakum ne bɛ n bolo yanga mali dɔnni b'a bɛɛ ma maa bɔ maa na a bɛɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn u ka mɔgɔ kelen dɔrɔn fɔ ne ye ko alakira y'a tigi faga ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye ni kuranɛ cɛ n'a sabatira ne bɔ silamɛya la sini a ye taa dɔnnibaa bɛɛ fɛ yen mali dɔnnibaa bɛɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ k'a fɔ ko alakira delila ka mɔgɔ dɔ faga ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye u ka u tigi tɔgɔ fɔ n ye n'o sabatira ne tɛ to silamɛya la bilahi a tɛ yen a tɛ yen a tɛ yen jihadi nana cogo di i mana mɛn u b'a taa ni ka segin faamaw à partir d'aujourd'hui a ye tulonkɛ dabila silamɛw kumakan na selilaw kumakan a y'aw kɔlɔsi cidenw de don u bilalen de don a la n'u sera ka denmisɛnw hakili yɛlɛmɛ a b'o yɛrɛ ɲini don dɔ la yan a b'o yɛrɛ ɲini don dɔ la diɲɛ kɔnɔ jihadi nana cogo di jihadi nana silamɛya la alakira ye san 12 kɛ ka ala ka diinɛ lase mɔgɔw donna maabaw ma don dɛ jɔnw seba tɛ mɔgɔ minnu ye o de cayara a la kojugu u b'a fɔ i m'a ye maa wɛrɛ ma tugu a kɔ an ka maalankolonw kɔ o la u ye dekun daminɛ silamɛw kan u bɛ kira ɲani u b'a nɔfɛ mɔgɔw ɲani fo dɔw ma se ka sigi Makan u bolila u nana fɔ Éthiopie yan kɛlɛ tɛ yen u bɛ silamɛw faga kɛlɛ tɛ yen u b'u ka jɔnw ɲankata min dara Bilali kan a bɛɛ y'a ye silimaw na aw ye kɛlɛ mɛn a la wa ko sera yɔrɔ dɔ la sa a ti don diinɛ na a ti kɛ silamɛ ye y a pas de problème mais a ti mɔgɔw to yen u ka ala fana bato a y'a yɛrɛ ɲini uzina lillezina ayiwa yuqataluna bi annahum zulimu ko ni ala jɛna n'a ye bi mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna annahum zulimu kuranɛ ye min fɔ mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna ko bi ni ala jɛna n'a ye n ye ordre d'u ma ni mɔgɔ min ko i ti fara ala a y'a yɛrɛ ɲini a ye ɲininkali kɛ diɲɛ sariya bɛɛ la n'o ti bɛn mɔgɔ binn'i kan ko a ti fari la ala fana ko ne jɛna n'a ye bi mɔgɔ minnu tɔɲɔna kuranɛ y'a d'a kan ko mɔgɔ minnu tɔɲɔna ni ala ye ordre d'u ma bi u k'u yɛrɛ ɲini silamɛya jihadi daminɛnen ye filɛ yan ni maa min ko alakira ye mɔgɔw faga k'u ka kɛ silamɛ ye o tigi bi wele silamɛya yɛrɛ de bolo ko kafiri parce que a ye alakira sɔsɔ a ye ala ka kuranɛ bɛɛ sɔsɔ ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ suratu Yunus ala ko leisa alayka hudahum non Muhamadu k'a fɔ i ye silamɛya ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ma sɔn
كويبي مغو جاكو يكو كسون ليس لك أتي ليس عليك هداهم مغو كناني تيبولو ده ولكن الله يهدي من يشاء ni ala de bi ma kanda mi yenja ni mi wati kanda o to oni ne ala toyi ni be suratu yunus kono sura ngore be ay khashiyatu laje ay mugani kele mugani fla ala ko fazakir muhammadu wajuli ke ka mugo hakli jini inma anta munzirun ete doere ka mugo bla sranyumaka ku bo wali jugula lesta alaihim bi musaytir ma bere dima ma busan dima ika mugo bugo fuka ke islamé mo ya maru dima qur'an sura jumendo el ghashia verset 21-22 Ara'adu laje Ara'adu aya binanina alako innama alaykal balaghu wa alayna alhisab alako krama innama alaykal balagh foytini ne alake kuika chila sedro afo jenaya ka dabla afo mogo foka ka dabla afo shindi katugu afo mogo ka hinanyona demsen ay bangbo bonya cheke ladiri muso ni nyonje muso ay che bonya fama ay kiri ke cheka inma alaykal balagh nga ci lase alaykal balagh dore tinine ala che ci lase liko atodu madu sonawa karamogo banawa mineta masowa wa alayna alhisab segeli minye afo jene haramu ye mitlala ka don ka ke shueni haramu ye mitlala ka shueni ke ko ko bene ala de kan ika foi te ola usona umason ko obine ala kan e muhammadu ka fente ola o be qur'an sura mina suratu Ra'd verset 40 o kofe ala ko kirama suratu Baqara kono Baqara sura aya keme fla biduru ni woro ko la ikraha fi din karabal teslamé la mati jaku ya ka do islamé la ikraha fi din ala ko karabal teslamé la o ibi jihadi ke ka jinin jihadi ay malaje mali famaw u kara islamé o makka islamé o yu ngodi mais u dona joni ni ka ala bato che depuis mali sigira fobi ngande sora si fonga inda mama de kamini mali sigira fobi anga fama jume ngo misri ti jo anga fama jume ngo atita misri la fama jume ngo hiji tike fama jume ngo disati biri fama jume ngo koloshi timine abi jihadi ke jonna jihadi bi bomini jihadi bi bomi ibi mo fani dalu jume o dalu be islamé jume molo mais ni fama yoru yu klo chi ko sigi doron mimolu touché o de keleke attention attention parce que hakili la jugu nunu minu mbiga kana na dona mogo kungolo la na ko ba kumbe no ya soro jie menefa abibo ne parce que fois ka don anye marfa mi zanga di awma nga warka dogo minu mbi marfa san nuye auto luka marfa nyozoro jamana diere ki faso chili fo kutuba bi kala an fe ka mogo sudro ka ke kerahiya ka bambela halu yere tu yere fe ko ala kira mase ka beke islamé kira mata ka kafiru to yawa kuma na ibn bla kira nye ku bi beke islamé wa aha ako muhammadu iyo fanga bomi afa anta tukrihu an-nasa hatta yu'minu mu'minin hatta yakunu mu'minin ebsega mo qaraba fuka ke islamé ala rede ni fo kire ko mungera
se ka mɔgɔw diyagoya parce que kira tun bɛ mɔnɛ a b'a dɔn lahara bɛ yen janɛmɛ bɛ yen a mana balimaw ye k'u bɛna sa ka jeni a bɛ mɔnɛ a bɛ tugu u nɔfɛ ka hakilila ɲuman jira u la ala ko i t'a to ta sa wa e bɛ se ka mɔgɔw diyagoya ko f'u ka da ala la wa diyagoya tɛ silamɛya la ni yɔrɔ ɲiniw de don mais kɛlɛ t'a la dɛ a ye karamɔgɔ kelen ɲini dɔrɔn an k'o kumakan mɛn ko alakira delila ka ni kelen bɔ ko f'a ka kɛ silamɛ ye o kana n'a ye jihadi kɛra bin kɛra an ka se wɛrɛ t'an ye ala fana ko a y'a yɛrɛ ɲini jihadi nana tan de mɔgɔ tɛ diyagoya ka don silamɛya la mɔgɔ tɛ diyagoya ka dusukun minɛ non n'i ye bere ta ko ne ma kɛ silamɛ ye ko i bɛ ne kunji ni ne sera n'i ka bere ɲɛ ne bɛ mun kɛ n bɛ don a la ten n bɛ seli ten n bɛ sun ten mais ne dusukun min bɛ n bolo o danda la i tɛ se k'o yɛlɛma diinɛ dun ye dusukunna ko de ye mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ kɛ silamɛ ye nkalonfin a bɛ faamu kuma min b'an bolo nin de don mais n ka kuma bɛ mali fanga de kan minnu bɛ yen bi a ye contrôle kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye dibiw digi a ka sakɔsiw dayɛlɛ a ye mobiliw kɔfuru kɔrɔta katakatani chargelen bin na a y'a tɛmɛ dɔw jɔ a k'a lajɛ min b'a kɔnɔ anw ta ye bilasirali ye mais bilasirali gansan tɛ dɛ anw tɛ yɛrɛ ɲini b'anw da la bere t'anw bolo muru t'anw bolo marifa dun b'aw bolo o la yɛrɛ ɲini b'anw da la dɛ kan minnu bɛ ka fɔ a tulo b'a bɛɛ la parce que ni yɛlɛn kɛra o kan dɔrɔn o tigi bɛ taa kaso la o kɔrɔ ye jaa tulo bɛ kumaw la a taara ka kuma ye nin ye hali moto jala moto dɔ ye jakarta ni jakarta bi mɔgɔ min bolo ni bin sirilen b'a kɔfɛ a ye bin woloma jakarta yɛrɛ la a kana jɔn kuru la a kana jɔn kuru la précisément n bɛ n ka wele bila directement Moro Kone ma yan a bɛ baara la cɛ don munna a b'a sɔn mais Hayidara bɛ ka min fɔ u k'a fara u ka baara kan hali n'u y'a dɔn mais u y'a dɔn an kɔni n bɛ ka siga yɛrɛ de min bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la foyi tɛ ka kɛ mobiliw bɛ bɔ fɔ kun ni kun mun b'a kɔnɔ a t'i dɔn an b'a fɔ Kone ma k'a k'a ka cɛdenw bila u ka mobiliw kɔnɔna lajɛ hali mototigi ni kuru chaque ando Mali kɔnɔ ye a bɛ fɔ ten wa ayiwa chaque ado ayiwa ko ado ayiwa u bɛ chaque min kɛ u kɔ la tan mɔgɔ lafiyafɛnw bɛ bila a kɔnɔ nka n'a bɛ niveau dɔ la don min na o jate bɛ minɛ a ye chaque ado jate minɛ ando ayiwa ko ando ado ayiwa ko chaque ado o tɛ kɔla chaque ye sa wa ayiwa moi mon français là je me débrouille seulement alors o tuma na vraiment n bɛ fɛ ka nin fɔ Mali fanga ye min y'an sɔrɔ a m'u kelen sɔrɔ dɛ a ye maliden ɲuman bɛɛ sɔrɔ an bɛɛ degunnen don an bɛɛ tɔɔrɔlen don alors an b'an ka ci bila ni minnu tora la baw b'u la faw b'u la Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la au conseil islamique tɔgɔ la Mali silamɛ ɲuman bɛɛ tɔgɔ la minnu ka denbaya tora la an b'a f'u ye ko an faralen b'u kan ka hujini tila an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ nin y'an bɛɛ kungo de ye u k'a dɔn mɔgɔ ka n'i den fa n'i den sara a bɛ min k'i nin na ni tigi b'a dɔn
jango nunu fagara cogo min na u bangebaw k'a dɔn an faralen b'u kan k'a tɔɔrɔ tila an faralen b'u kan an faralen b'u kan o de la yanni an ka don an tɛna taa yɔrɔ jan bi an b'aw fo bɛɛ siranna faama caman kun kan ka na kɛnɛ kan u bɛɛ ye layidu di yan k'u bɛɛ bi sɔrɔ yan bi mɛ o don o ko min kɛra